inyemme nyinenka salli kene ni ebe na wakati mbili asra limamini jama sallira limami be utubaka yala ni ebe salli sara ibe arakan fula doronde sara ube be kabaru de ni doni kebo kakuma wala fo saba do ko ni sugun salli minni adabura jama de kake nyogon fe ni chogola doni kebo do bolo salli kene na tara kita ate sara sara litara obe do bolo do ko ayi iba sara me ibe arakan fula de salli ete kabarun nununke do ko ayi almamini jama ya salli chogomi ni e fana kelemba salli asalli o chogola nin kuma saba de bala donc nin kuma saba be min fo be comme min griyale no iba salli comme almamini jama ya salli chogomi ibi ka kabarun ke bo konnanye qur'ana kala ka dafa duwa khatimul qur'ana duwa do sebele me qur'ana kofe ko duwa khatimul qur'ana koniye qur'ana dafa ibo kala de waye qur'ana dafa wakati bo duwa min yire sebele fule qur'ana in kofe folo no ba fo duwa khatimul qur'an ama sabati ciden bolo do ba dambi kata shaykhul islam bun taymiya de ma ko ode ya dila sebe o fana sahlente bun taymiya fana kabarate duwawul khatimul qur'an min kere lembe o sabati lente ciden ka sunna duwuma sabati ciden bolo ko niya qur'an da fay bo kala duwaw khatimul qur'an ma sabati ciden bolo mi sabatira ala ko anashi bun maliki de tumbake ni ale ba ka qur'ana jigi min ka sokono na ba ka qur'ana be dafa domi aba ka demba ya wole ku kana shigi na ka qur'ana dafara abe duwa ko ba fo amina ni ye qur'ana kala ya jigi be duwa min fo asabatira ashuru sabatira asan anasi de bolo me delata la ci de bolo me ashuru bada asan anasi de bolo ko na ya ka qur'ana dafa ko aba ka demba ya wole ku shigi ni qur'ana dafara be do ko be amina fu wala don ke ba ko ni tilala qur'ana kalana e fana ye do fo yire bashita ka wala uba atta anasaka asrula me duwa qatinu qur'ana min be le shirtola o masabati ciden ka barate kele bo oyede ni qur'ana dafara be min ke ni min be do winke salli kono de o ko ni le shirtola yire hadise ba bolo mado kuma nonu be se ka fa kuma be yoro shiguruma yoro sabadi la sisa folo duwa katimul qur'ana mi sebelembe o ma sabati cide mulo o ba dambili min ke kata bunte mi afana ma sabati lente nim famura ni nya fuloy bo fulana ni nyin ka qur'ana dafa hari ni ma duwa katimul qur'ana in kere kakala nka duwa ke nyire o be an ka duwa ke o fana ama sabati cide mulo mi asabatira ciren ka seba boro anashi na ya ka qur'ana kala na ka qur'ana be dafa abaka demba ya wele ku shigi abe do fu uba fu amina wala niya qur'ana dafa ka do ke jama min be uka fu amina abeta anasuka ashirula ni te fulana wa o sabana sisa duawul katimul qur'ana ni do be tarawih ke nafila kanye qur'ana dafara yoro mi drobe do wutu gola ka to sallin kono o masabati cide muro masabati seba wolo min fulen ne munu be do katimu qur'ana inke salli nyere de kono o masabati cide muro o masabati seba wolo do mi sabatira anasi wolo o ye ni salli kono nate dayre ka qur'ana jigi ka do ke ka mo ka fo amina o ye salli kono nate me salli konona la qur'ana dafala yuromin ka katimul qur'ana tugala kito sallila o masabati ciden te shebawte o masabati bolo wala ni cigira yuroma sabade ben ni koy
bon ko ne ka tafsiri la kombe saadi fo bunkasiri fana de ben bolo bon ulama tafsir donbagaw ko ni ba ke ka tafsiri ke anyuma ko ni nin kitabu fula fara ɲɔgɔn ka tafsiri a tafsiri kaɲi a bɛ mɔgɔ nafa kosɛbɛ saadi ka tafsiri ye tafsiri ɲuman do ulama tafsiriw bolo kurana mana la ne a kurana kolow do bɛ kɛlɛmaw do bɛ saadi ma ulu tafsiri kɛlɛmaw do bɛ a ma ulu tafsiri o de la u ko ni ye saadi ka tafsiri ani bunkasiri ka tafsiri fara ɲɔgɔn kan nafa b'a la kosɛbɛ saadi tɛmɛna yɔrɔ minnu ka kɛlɛma minnu kan i b'olu tafsiri sɔrɔ bunkasiri la bon saadi ka tafsiri ani tafsiri bunkasiri n'i ye ninnu fara ɲɔgɔn kan tafsiri la a bɛ mɔgɔ nafa kosɛbɛ bon o de y'a to n b'o fara ɲɔgɔn kan ka caya ne bɛ saadi ka tafsiri muraja ayiwa mɛ kitabu min bi n bolo ni n bɛ a lajɛ a kɔnɔ o ye bunkasiri ye o ko ni mɔgɔ min ko tafsiri a bɛ tafsiri kɛ an b'a bila ka taa juma na an b'a bila ka taa bunkasiri de la parce que tafsiriw la n'u bɛ mɔgɔ bila ka taa tafsiri la fɔlɔ ye de tafsiri bunjɛri imamul mufassirina mo muskila ye mun ye kalanden ta tɛ o ye parce que bunjɛri ale tɛ kiiri kɛ hadisaw kan ale bɛ hadisa fɔ ni sanadu de maana a bɛ komi de bunjeriri ne ale be ashiru fo abe hadisa fo abe hadisa sanadu de fo kana ka hadisa fo ne ni sahalen do ni masahate kumoka parce que ale ta la nyini yede sanadu fuli koro ni yere ye kalambaga kiri ke sanadu ka na sahalen do ina do na sahalen do ita do bunjeriri be akene chogodela wodi ya to lete kalanden taye min kalanna e yere be sanadu do ibe hadisa de funi al-ewa asahlen do bunjeri tabe en nafa bo odiya to kalanden ta to ye doni ke bagaw be mugo bila kata bunkasiri de kateme bunjeri taka parce que bunkasiri fana fule abe komi aleye bunjeri tafsir bunjeri de mugo tasaw ni bunkasiri fana laje abe komi bunjeri ka tafsiri taburi ka mugo tasaw de no ayew de mugo tasaw bon bunkasiri fule ale be kiri ke hadisaw kan abe se ka hadisaw do fo o fana be se ka le dayoro do la te kumuka abu fote ate kumuka me akacha ale be kiri ke hadisaw kan abe hadisa do sama be se ka fo israiliyat aba fo do ma munkar aba fo do ma fihi nakaratu aba fo do ma fihi daf ale be kiri ke hadisaw ka chaya me hadisaw do be fana ale fana bufo aba dade wala me ale ko ni be kiri ke chamanka donc wodi ya to kalande ale be se ka wewa bunkasiri be se ka nafa ka tebe bunjeriri ka wo bunkasiri be komi bunjeriro ka mogo tasarude donc bunkasiri be kiri ke hadisaw kan ambe mo bila kata odema wala mais ni ewa e ba fe o yede ni ba fe ka tawsiri la kala ika kalande wula kalande wude bo be tawsiri la kaluya bunkasiri kanyi ola mais ni ba fe ka tawsiri ke jama de hein mu'tasaru ewa minya Abdurrahman Sadi ka tawsiri je kanyi wala ni ama kelima munu na mu korofo ibe ire de meni bunkasiri ya gurula Sadi ka tawsirin kanyi kosobe wa alaikum salam abe komi eko ebe salli fatiha kofe suratul baqara yoro dobe aya fula misali la eyo kala mais o aya fula in kofe doniti ebolo yala ya aya fula kara suratul baqara ka yoro dola amanna yoro dobi kunna ibe se kappa aya fula kala yoro me ibe se kappa o yoro lawa qur'ana yoro bi ore min bi kunna ko kalawa
ikalla nyini teninde ya wala mo min benin la halalina ni qur'ana durusilente e bolo ala ko qur'ana kono faqiru ma tayassara min alquran ako qur'ana yoro min kan no yima ko yiko kala wori ato dori ke bawo ko mo min ba ke kakala e nana jo aya dola mo ti ko fe min bi la teme ko abe daga kappa o yoro la ikata anya felata abe daga kappa o yoro la ika anya felata donc ni mo min ni adurusilende ti bolo yoro munun durusilen bi bolo ibe se ka wulu fofo kata bashiti ka wala kana aya uke akisu yedro mana ka aya laba ka aya ta laba na kata kofe kalam kana ke wocho la dro men ni aya min taibata kundela kata kunna yoro min durusilen bi bolo ni o aya dafa ibe yoro wereta ko fana dafa min bi kunna bashito la faqira mata yasara min alquran ala ko aye fen kara qur'an la kono na yoro munun kan no awma aye wulu kala wa alaikum salam boko jakatil fitri nanya suma sisa akan kadi fantama wa jakatil fitri ni yemi nye shahidul wahfi al-qahtani aye kitabu do dila jakatil fitri kan ako jakatil fitri bo chogo wakati nani de bala wakati folo wakati li jawaz wakati mi adagaraye ika jakatil fitri bo oyede qabla al fitri bi yawmi aw yawmayn nanni salli tora donkele ube donfula abdullah ibn umar ka hadisa koso kunna nutiha qabla al fitri bi yawmi aw yawmayn abdullah ibn umar ko kulu tumbe jakatil fitri di adimbaguma sallinye ni donkele ube donfula ni donkele tora ni sallice ube donfula be saka jakatil fitri bo wala bi ube sini mo be saka jakatil fitri bo donkele donfula na tora ni sallice ibe saka jakatil fitri bo ni nye wakati mi adagara akabo abo wakati chogo ya fulana yoro fulana wakati ujub jakatil fitri be wajibi ya wakati mi sungalo tile laba ni tile bina misali la biye mugani konontoye ni bire tile bina dro kalo yera jakatil fitri wajibira ube ni bi sui kalo maye nanko anka sini faraka ka bisa dafa sini ni tile bina dro jakatil fitri wajibira wakati de sungalo tile laba nit awa tile bina ado jakatil fitri be wajib misali la ni bi de kera allabanye ni bi tile bina sani tile kabbi mogo min donna ni muso kurai ube sani tile kabbi demmi wolola uluka jakati kana fotota uluka jakati fitri wajibira parce que jakati fitri be wajibi ya wakati mi ayu soro jinya kono uka jakati fitri wajibira mais ni bi de kera sungalo labanye tile binnen ko fe demmi be wolo jakati fitri toka parce que jakatil fitri be wajibi wakati motun te jiya kono bon ninde abo wakati fulana sungalo tile laba do ni tile binadro jakatil fitri be sekabo niye wakati fulana wakati sabana wakati mustahab wakati minna bole kanunen do wakati dela salli do ni fajiri sallira sana anka bokata salli keneka amara rasulullah sallallahu alaihi wasallam an tuwadda qabla khuruj an-nas ila salat wana na abdullah ibn umar ka hadisala ko cire ne nyamarale ke jakatil fitri ka bo sani mo ka bo ka ta salle kenaka o ba fode mako wakati kanune ni dugu jera sani an ka ta salle kenaka ibe jakatil fitri bo ninde abo wakati sabanai bo wakati minnu ko kanune do nani na abo wakati minya haramu ki yere tugun jakatil fitri ita bo fonni salli kene jigira ni salli kene jigira ka jakatil fitri bo oye bo wakati mi haramu yarendo abdullah ibn abbas ka hadisan no odela man addaha qabla salat fa hiya zakatu maqbula wa man addaha ba'da salat fa hiya sadaqatu min sadaqat abdullah ibn abbas ka hadisan no ola akoni mo mi jakatil fitri bo
salli ankata salli keneka ko ye jakka minale yibolo mi salli kene jiginen ko fe konni mo minya bo saraka sempulu de bibolo o ye wakati ma boli haramu yara mo wakati fana boli dagara mo jumaye min tunyina na de etu nyina na de mi ka jakatul fitri de bo salli ko fe de hakili jigina jan ka jakatul fitri mabo junubo te ela abo parce que tay nyina de e babo ube atunte e bolo de jakatul fitri tunte bolo de parce que anko jakatul fitri be wajibi mo jumanka mo mi e ka salli don asun salli do sunna tile no na fagati bi bolo to mi mbo ka jakatul fitri bi ka etu nya mo yere de e ka salli don na fagati yere de ti bolo jakatul fitri tika itumbo la halade la sanan kata salli keneka ambole salli keneka jon inana aka jakatul fitri do nana jakatul fitri dima e ka salli don na fagati bola to min beto e fana be se ka jakatul fitri bo salli ko fe parce que tay darura de ujura de ni e ya soro salli ko fe de e be se ka bo ube ni mo nyi min nyina na de abe se ka bo me ni tugude ire tugude salli ko fe ka bo ya haramu ya don ke ba do ko hari ni yo boti wasa wala jakatul fitri ni bo wakati wude bala ko comme mo be se ka jakatul fitri di abalima mawa ibalima suru be se ka dama ci den ko sadaqatu alal misigini sadaqatu wala jarrahimi isnatan sadaqatu wa shilatu ci den ko ni sadaqa fantammi balima ya tina ce akon ni sadaqati dama sadaqati barajin da biye me fantammi balima ya bina ce ni ye sarakati doma baraji fula biye sarakati baraji biye ani sinji tugu wala ibari masuru min ni fantande do seta ye ibe se kay ka jakatul fitri dama kon na ya soro atigi ina ta nyogon ka be yoro were do ka ci ama ibe se ka ci ama me anya fo chogo mi salli don an kana bo salli kene ka to ibolo e ka fere ka bo ibolo sanan ka ta salli kene ka de ko wa cide ummu atiya ka hadisan nana ko sallin cini ni salli ba cide nya wulu nya mariya muso be ka boka da salli keneka hari muso munul lalate boliye nube sowde kono be de ka bo salli do abbe ka ta salli keneka awa cide ko hari muso min be bange jolu ni kalo bola be de kata be ka bo fo ummu atiya ko cide mo e ko muso be ka bo muso do be ibasuru hijabu taburo ako woli telebisa woto ha min jilbabiha ako har ni hijabu te min bula kana to sokono de abal ma muso wore min be ako ka hijabu do shinga akata nayi ube de be bo ube do misiri fana kono ni muso ka yorobe misiri kono go do misiri kono fo muso mi ni alebe kalo bola o be bange jorila ciden ko nunun ka mabbo salli keneka فليأتجلنا المصلى ni muso be boro tara salli kene ka hari nante misiri kono de nyan sallira kene de ka salli kene muso munun be kalo bola ube be banga jolo da ulu kana do salli kene ka me o ka jo kofe silamo be do munun ke ani hera ko munun be ke salli kene ka ona ke munyana do munun be ke hera ko munun be ke salli kene ka ciden ko ka jo kofe ukashigi kofe onaki munyana me utedo hari salli kene nyere kono janko ni misiri de do munum be kalo bola ani banga jolo libe jo kofe de ube we sigi yoro dola na janaba yanki kambo boss ko ne beta salli kene ka janaba ko ni janaba bila ibe janaba ko ni janaba tila ibe fari kolo kode do
bon ni nyembe nyininka koni mogomi ni ebedo salila wasu de bene ma ibe shika ibe toka kabaru fili ni yere ube ni fatia kala e yere ba fa manyi ibe sagaka mogomi be ni chokolado doni ko ko ni nye wasu de mogomi ni la halabila fere ke kanni la harafura ke kabo yere la afura folo ye munye ciden ko o ye shetani sugu de ba fa makunjam parce que sheba do de la kana fo cidenye akoni ne koni ye kabaru fili kado sallira do shetani bena ben wasu harimbe min salli ntado ciden ko ye shetani do de ba fa makunjam akoni do na sallila iye kabaru fili ikafa auzu billahi minash shaitanir rajim min hamjihi wa nafaqihi wa nafasihi akoy kanin do fo inuman na sinya saba ceyin kwale yin nin do yin ke shetanen taraka bole ko wala ibe nin do de chaya fulo ne nya furai ni ye kabaru fili nin ni sugu bila iya do yire la ni ye kabaru fili to ke inuman na daji te bo ikafa auzu billahi minash shaitanir rajim min nafqihi wa nafasihi min hamjihi wa nafaqihi wa nafasihi ikan nin fo sinya saba ni ala sona beta ka boy bolo ni nye fura fula na ni wasu nani ma e kabaru fili anana ema ko kabaru ma fili e ka jate mina ko kabaru fili la ikana sagaka continue ka sallila ni yere ni nin dele ki yere ni nin dela Allah ban bibila ni e fatiha kala na nani ma ima fatiha kala de e ka continue kana sage ka fatiha kala de e ka continue ka sallila ikana sage fatiha ka ika dumen ninka abibila me doni kaba ko nima nunun ke katike kabo yere bolo ni nunun manye ti yere do ire ira mugo munun be nimba na sugu furakelela ta yira wulula ika furaw duma iki yere furake me kan yere to abolo ni sugu ni yere to abolo o de be ke hakilila banare asababu yenninde ni mugo minyi a yere to nin ko sugu bolo da laban be kima de hakilila banay Bo hadisa minna nambe mindo salawatul khams wa ramadana ila ramadan wal umra ila al umra wal jum'ah ila al jum'ah mukaffirat lima bainahunna idza ustinbat al kaba'ir jiden ko de sungalo ce farla sali duru ce farda ce sungalo ce alumura ce juma ce ciden ko nonun be ke sababu ye ki ka junubu misew yafa ni yere korosi junubu bawma alaykum salam agam manini aga ko bene bo ko ni mo min te salle ka so ko ale de be salle fete katema beka ko be chogodi min te salle te so ye kafir de feti ko ni ya na ye salle feta ya feti ni dumuni ni sonja de o ma feti ni batoni ala koy para pascal te silame ni te su ite salli e kafir de ni wori ye feti ke ayo kena ka jiyan ko na ka jiyan damu de o kunu ba fo yi polisa nu adama hadama de umbora adama da chogomi jina fana bore polisa la chogo kelendela afate tarijuna hum wa juriyatahu afana be wolo shaytanu be wolo jinna be wolo adama de umbora adama da chogomi jina fana bora
shetane la o chogo kelende la shetane ye jinna de ala yurefo illa iblisa kana min al jinni shetane jinna de adama do bora adama la chogo mi jinna fana be bora shetane la o chogo la men ni shetane la min kiyana de ikera kanna gelew jinna wula uba fo shetane abe ko me hadama de nyere fulay ni hadama de min jogo cinyana akera fitina mo ni fe utafo ni hadama de shetane wa wala jinna fana la min cinyana uba fo de ma shetane o sinu jinna fana bora ibudi saro fana be wolo de hadama de be wolo chogo mo fana be wolo de be dewun soro afa tattakhijuna juriyatahu awliya tekbiri bo ko tekbiri ka kibariya be chogodi bo tekbiri be me tekbiru wali tukabbiru Allah lama hadakum ala ko sallido aka ala kabaru togofo aka ala bonya togofo ayaka kandali minge ni salli ka tekbiru ayata depuis sungalo tile laba ni tile bina kabaru yata fokata almami bokana salli keneka ni almami nana salli keneka min yenni e wa sallin cini tekbiru o yo banne aleni salli batta tekelenya salli baka kabaru chogo ya fulabe depuis ni salli bakalo jora kabaru ba damina ba fore ma tekbiru mutlaqa wakati benni hakiri mi sigi im ewa hakiri sigi ewa nim ewa hakili jigina ibe kabaru fo bo kata arafa do kata fo ni salli temena tile saba min be tuga ko fardaw fana kofe ibe ka kabaru fo iba fo de ma takbirul muqayyad fo salli kofe tile saba min be tuga la o ye salli batay min ni salli chini ta sungalo tile laba ni tile binna kabaru yata ola kata almami bo kana salli keneka ni almami bora kana salli keneka kabaru banu me kabaru fo chogo mo kelen kele de bi ka kabaru fo ni yere ni hakili jigina ubi siglembe misiri kono abe almami kono be de bi ka kabaru fo ni yere me kabaru fo chogo min be jamana in kono takbir le jamai akera salli keneka ube misiru kono mugo kelembe mikro mina alebe kabaru fo jama ba lame ni ale ya dade jama fana ba tafo alebu lame uba fo ninde matte kibir le jamai ni nyebidiyade ni nyebidare Sheikh Abdallah Bumbaji yen ni bidayira lejina daima kon ni nyem ni bidaye Sheikh Humedi Tuweziri aye irisala yire dilaninka ka bidayira aye kitabu dilaninka Humaydi Tuziri aye kitabu dila kaninka bidayira Sheikh Albani bolo takbir le jamani nya bidaya le shritala dinala bede bi ka kabaru fo ni ayi ka kabaru fo ni hakili jigna tala ya fo fa kawm bilala nyogona bashi tola ube Abdullah ibn Umar ka kabaru fo chogo min fo ube ko Abu Hurairah nunun tumbe kabaru fo mogo ba fu nofe ube minna Umar ube kabaru fo mogo ba fu nofe unini mogo ma jala ko ma ba kay misiri la chogo mi de Abdullah ibn Umar be bo sugu de la ba kan korota ka kabaru fo na yire ni mogo mi nyame ifana bi ka kabaru fo ma te ko mi eni aleni ebe biala ne kin tafo ekillame ni ne makura ifana bi tafo ne billame Abdullah ibn Umar man ani mogo ma jala ni chogo la Abu Hurairah tumba ka kabaru min fo ni mogo ba fu nofe ulu yere de be pere ko ka kabaru fo ni yere ni mogo ya me fana hakli be jigu tafo kawmbe bila nyogona me utunte be anka ta nyogon fe ka bila nyogon fe utuntoke Umaru ya ka kabaru min fo be yo chogo kelende parce que do be dilo odela ko Abdullah ibn Umar tumbe bo beta kabaru fe mogo ba fu nofe Abu Hurairah no tumbe kabaru fo ko Umaru tumbe kabaru fo mogo ba fu nofe am fe nofe minna ko fo minna kulubu mina utunte biala ka ta nyogon fe ka bila nyogon fe de nunumbu ka kabaru do fo
ni mogo to fana hakili jigira bebe ta foni yere fo kaw be bila nyogona ani ambe nala an ka ta nyogon fe ka bila nyogon fe o be ne ka fa o karne lamme aw fana ka ta fo ne ka lamme ko kele unte de donc a ke cego munu fule jamana kono ni ke cego ye bidia de o hari ni salli wore la ube mogo wore micro ta e be seke kabaru fo micro la me kana mogo lamme kabaru fo micro la kata doro ni mogo mi nyame hakili jina min bi atafo aka atafo min ba dada ka dade haramu fulan ba ka cego de la makka haramu ba ka cego la kabaru be fo micro la de ne ate mogo makono ko na aba fo nyogon fede ni salli banna doro salli wala la yere be mi korta doro ka kabaru fo tan yere doro pour mogo to hakili ka jigi be ki tafo mais nyogon kono tede donc kabaru nunu be fo cego de la takbir li jamai o ye bidia de mogo kelen ka fo to ka fo no fe o ye bidia de lesirto la dina la be de bi tafo kilo sabade kilo sabade do سبحانك اللهم ربنا بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك